ɲɛtan ani 7 bɛ zɔnɲebugukaw fɛ Segu mara la ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi tarata septembre kalo tile 10 san 2024 o kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Amérique jamanatigi sigi kalata min kan ka kɛ novembre kalo tile 5 san 2024 kalo damadɔni ni o de bɛ ani o cɛ o kama fɛn min ye cɛbɔ filaw ye n'o ye démocratiw ka musobɔ ye Kamala Harris ani ka fara républicains ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ baro sigi ba dɔ kɛnɛ kan bi VOA Banbara ye ci labila Amidu Traoré ma maliden don min sigilen don Philadelphikaw fɛ bɛna an ka ɲininkaliw jaabi o senfɛ. Amérique jamana ka lasigidenso min bɛ Mali jamana kɔnɔ ye tile damadɔ baro sigi kɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw kun cogo min na u bɛ se ka kunnafoni ɲuman ani kunnafoni jugu tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na ka fara o kan kulonzoni ni dɔw kama ko impact o yelen do farafina gunkana jamana caman kan Mali dɔgɔtɔrɔw bɛ wuli ka jɔw la walasa ka se ka bana in a kunbɛcogo a n'a kɛlɛcogo lase malidenw ma an ye ci labila maa min ma o ye dɔgɔtɔrɔ Alasani Jalo ye ka bɔ Pɔnzekaw fɛ yen o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ taa Senegal jamana kan taamadenw ni u bɛ wele ko immigrant clandestins o mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fatura u ka bateau fodolen kɔfɛ kɔgɔji kan ko nin kulunkofalen tun bɔtɔ don Senegal jamana ka k'i kunda Espagne kan ninnu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni camanw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma nin sanga in kɔnɔ a y'aw bisimila. Kalo 2 ani dɔɔni o de bɛ ani Amérique jamanatigi sigi kalata cɛ o kama démocratiw ka musobɔ ni o ye Kamala Harris ye ani ka fara républicains ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan ni maa 2 ka kan ɲɔgɔn sɔrɔ baro sigi ba dɔ la bi min bɛna latɛmɛ Amérique jabaraniso caman kan Kayatu Traoré ale b'o kunnafoniw lase VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Washington. Cɛbɔ 2 ninnu ma deli ka sigi kɛnɛ kelen kan fɔlɔ hali téléphone kuma fɛnɛ ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la nka su in na u bɛna ɲɔgɔn ye ɲɛŋwa la Philadelphie National Constitution Center soba kɔnɔna la a miniti 90 fɔlɔw kɔnɔna na u bɛ a daminɛ ni ɲɔgɔn sɔsɔliw ye ne ka ABC News kunnafoni sɛnsɛla David Muir ni Lindsay Davis ka ɲininkaliw jaabi l'Amérique jamanaden miliyɔn bayirika caman de sigilen bɛ ka nin kɛnɛsigi nin makɔnɔ min bɛ sɔn ka kɛ yɛrɛkofɔ kɛnɛsigi kelen ani a laban ye nin kɛnɛsigi nin bɛ ka kɛ dɔgɔkun 8 sani kalataba don cɛla la nka tile damadɔ dɔrɔn sani kɔn ka kalataw cɛ minnu bolodalen don l'Amérique marayɔrɔ 50 sigida dɔw kɔnɔna na Université du Michigan barokɛnɛsigi labɛnbaga Aaron Kell ye laseliw kɛ VOA la k'a fɔ ko tarata sufɛ barokɛnɛsigi ye jamanakuntigi ɲini yɛrɛ kofɔ kɛnɛ ye min nafa ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen ta kan wa k'a ma kɔnɔnen de don fɛnɛ kosɛbɛ jamanadenw fɛ. He is a smarter person than she is. A ka fɔ la Trump ye jamanakuntigi ɲini kuma kɛla masa de ye. Look, it's time to turn the page. Nka a delilen de bɛ nin barokɛnɛsigi fasɔn ninnu senfɛ ka kuma yamaruyabaliw fɔ ka ɲɛsin a fadenw ma waleya ninnu waati caman na bɛ kɛ sababu ye ka na ni hakilina wɛrɛw ye minnu bɛna yɛlɛma don u lajɛlibagaw ka politiki sira faamuyaliw la. Aaron Kell ye a yira k'a fɔ ko Harris donna jamanakuntigi ɲini ninnu na juillet kalo tɛmɛnenw de la ko wa ko kalatalaw kumalen bɛ Harris ani Trump yɛrɛ ka yɛrɛkofɔw kan a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Harris kan ka a jira k'a fɔ ko ale bɛ se Trump la ne dan karili ye Trump mara fanga ta hakilina kunfɔlɔw kana ko nka ko Trump bɛ se jaabi di cogoyaw la wa fɛnɛ k'a bɛ se ka yɛlɛma bila barokɛnɛ taabolo la ne a y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko baro da bɛna to a la surtout ka nkalonw tigɛ ka da a la k'a ɲɛsin a ma Harris y'a ka yɛrɛkofɔ labɛn ninnu kɛ Pittsburgh hôtel ba dɔ de kɔnɔna na Pennsylvanie mara la yɔrɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalata ninnu na a ye kɛnɛ ladegelisigiw caman kɛ ni Trump ladegew ye k'a kɛ komi n'a y'a sɔrɔ a bɛ télévision jaw de kɔrɔla la ani ɲiningalikɛla dɔ ka bila min bɛ ɲininkaliw kɛ a la fan dɔ in fɛ Trump ye politiki tɔnsigi kɛnɛw de sigi ni a ka baarakɛlaw ye barokɛnɛsigi ni hakɛ bɛna to a cogoyaw la i n'a fɔ komi a kɛra cogoya min na juin kalo tɛmɛnen ninnu na wa hakɛw bɛna boli Trump ani Harris bɛɛ lajɛlen kan ka a dama kɛɲɛ u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni kuma t'i bolo i ka kuma barani bɛ datugu miniti 2 bɛ a mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo ka ɲiningalikɛlaw ka ɲininkaliw jaabi di barokɛnɛsigi in bɛna kɛ kumasen minnu kan bɛ tali kɛ kɔnɔtiɲɛ hakɛw jamana kɔnɔ tungaladenw olu ka koɲa l'Amérique ani Mexique dancɛw la fagaliw ani kojugubaw lawaleyaliw ani hadamadenyaw kɛcogoyaw jamana kɔnɔ.
ka kɛ ni Américains ka jamanatigi sigi kalata ye min barosigibaa kan ka kɛ jamanatigi kɔrɔdonla Trump ani jamanatigi dankan Kamala Harris cɛ. VOA Bambara ye ci labila Amidou Traoré ma, maliden don min sigilen don Philadelphie kaw fɛ. Ale b'an bolo ni waati na nɛgɛ kan. A bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Amidou, i n'o la. Ba ne balimamuso, ore n'o la ni baara. Traoré. Ayiwa, e bɛ Amérique yan ka kɛ ni barosigiba ye min makɔnɔlenba don n'a kan ka kɛ bi tarata su fɛ Amérique jamana kɔnɔ. Awa, e yɛrɛ bolo a barosigi min bɛna kɛ cɛbɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛna tɛmɛ cogo di? Yani ka kuma bɛ foli bila aw VOA baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. A diyara n ye n wele ka na ni sigili ka kuma in na. An kɔni an sigilen don su in na ka an ka jabaraninw lajɛ. Ni président candidat fila ninnu olu ka débat lamɛnli la u kɔnɔnataw n'u ka jamana dilanni cogo a taabolo u k'a ɲɛfɔ an ye an fana ka dɔ faamuya la. A fɔ o y'an ka bi sigili ye ka jateminɛ k'a la. Ayiwa, e yɛrɛ ka jati la kalatala minnu ni olu bɛ filan na ni u ma u kan bɔ cɛbɔ fila si nɔfɛ, olu bɛna se ka faamuya sɔrɔ ni barosigi in na cogo di k'u ka maa sugandi n'o bɛna kɛ jamanatigi kɔrɔdonla Trump ani ka fara dangan yɛrɛ kan n'o ye Kamala Harris ye. Nin débat in kan ka lajɛ kosɛbɛ a bɛ na hakili jagabɔ di bɛɛ lajɛlen ma. Yali an bɛ Harris de ta wa yali an bɛ Donald Trump de ta? Fɛn caman de bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye immigration ye, n'o ye baarako ye, n'o ye sécurité ko ye, n'o ye kɛnɛmana yɛrɛ guerre ko ye. Donc an yɛrɛ fana mun ye immigrants ye yan n'an bɔra dugu wɛrɛw la ka se yan, Afrique yan fanw fɛ ka se yan, an fana ka siniɲɛsigi bɛ cogo di an dugu taabolo la. Donc an kan bɛɛ kan k'i sigi ka ni jabaranin lajɛ bi ka ni candidat fila ninnu bɛɛ ka kuma lamɛn yaasa an bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli ne dantigɛli kɛ cogo min na an bɛ se ka voter mun ye. Ayiwa, e yɛrɛ fɛ aw minnu ye farafina denw ye ni yamaruya b'aw bolo ka se ka voter ni jamanatigi sigi kalata la novembre la, farafina gunkana den minnu sigilen don yan olu bɛna mun de kɛ walasa u ka se k'u ni ka mɔgɔ sugandi ka bila Amérique jamanatigiya la? N'i y'a jateminɛ an minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan ka na immigration ma intéressé. Bibi in na immigration yɛlɛn tɛ ni parti fan fila si bolo. A ma ɲɛ républicains bolo fɔlɔ, wa sisan an bɛ démocrates ka tile la. Immigrants caman donna u ka papier ko ma ɲɛnabɔ, an yɛrɛ bɛ boli olu la ka u caman dɛmɛ. An bɛna ni jabaranin lamɛn k'an ka candidatw lamɛn k'a lajɛ olu ka fɛɛrɛ ye jumɛn ye. Trump an y'ale ka kɔrɔlenw ye, ale ka kɔrɔlenw man diya kosɛbɛ, mais an tɛ Kamala dɔn, mais an kɔni bɛ Biden dɔn, ale fana ye dɔw kɛ o man diya kosɛbɛ, mais o de la an fana bɛ n'an sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ ninnu fila la jumɛn de bɛna programme ɲɛnama ta k'a ɲɛsin immigrants ma ka immigrants nafa yan jamana in sigili la. N'an seginna kɔfɛ dɔɔni ni jamanatigi sigi kalata baw Amérique ye misaliya belebele de ye diɲɛ kɔnɔ, farafina jamanaw ani a jamanadenw olu bɛna se ka mun misaliya ɲuman tɔmɔ Américains ka jamanatigi sigi kalata a yɛrɛ ko fɔ n'a labɛn baaraw la fo ka se kalata yɛrɛ ma? Américains ka kalata in a ka kan diɲɛ bɛɛ k'a sigi k'a lajɛ. N'i y'a jateminɛ diɲɛ yɛrɛ a économiw bɛ taa cogo min na, an ka wari sɔrɔ daw, an ka businessw sɔrɔ daw, an ka sanni feerew, o ni diɲɛ kɔnɔ kɛlɛba minnu bɛ ka kɛ a si tɛ tɛmɛ ko Amérique da t'a la. I b'a jateminɛ président kura min bɛna sigi Amérique o ka taabolo bɛna kɛ jumɛn ye, o hakilina ye jumɛn ye. O de la a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka an hakilina jagabɔ ka an ɲɛsin ni jabaranin ma ka an ka président fila ninnu an bɛ se ka mun suganti mun bɛ se ka an ka siniɲɛsigi dilan, minnu bɛ se ka pɛɛ na an ka jamanaw bɛɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la. Sisan diɲɛ yɛrɛ taabolo bɛ ka changer, an bɛ ka taa dollar fanga bɛ ka bin, dugu kuraw bɛ ka yɛlɛ sanfɛ. Olu bɛɛ la ɲini ye jumɛn ye? Nin président sigi in bɛna o bɛɛ fasa k'a yira na. O de la a ka kan an ka sigi k'a lajɛ mɔgɔ min bɛna kɛ Amérique jamanatigi kura ye. Ayiwa, kalata kɔni barosigi makɔnɔlenba don su in na, wa n'i ye jateminɛ kɛ Philadelphie bɛ marabolo belebele fɛ min kalatala hakɛ ka ca kosɛbɛ. Nin waati in na Philadelphie aw yɛrɛ bɛ cogo di
ka kɔn sufɛla ɲɛ. Philadelphia ngone awule no ngajo. Philadelphia angoni ladala anye demokratu ye. Philadelphia o lada ye. Anga jamana nyemo ya olu lendo ka Kamala Harris deme kosobe Philadelphia. Mais Philadelphia fana be état do de kono. O état nye Pennsylvania ye. Men yi bora Philadelphia kata Pennsylvania iba jatim nega fo Pennsylvania ka chama fana babe Trump de fait. Donc a kalafli a bena sere Pennsylvania konna la a koni a bena sere Philadelphia fana konna la. Donc a mena laje a flala mo nga politique bena nya shuina. Mo kuma chugo bena ndia mo nga programme bena nya mine kan hakilo mine. Ka anga sinya sugu garanti ga dama amena voto otigide. Kuma laban juma be bolo. Nega kuma laban e muye ba fe beka deba naje u kana tane dusuye u ka tane hakliye hakli de be sega jamana na avancer hakli de be sega mo pousser ika président nyanamanta ka anreka bi jien inglan kadama parce que a tiene mbado kela be fam befe jien kono o kelo be banchugo di kongo be fam befe jien kono o kongo be banchugo di america yara kono ya anga sinye sugu be glanchugo di anga politiku be glanchugo di anga balma muno na immigration na unna dugu masraw fe utemana mexique fe u chama be kasola o do na bara tu wolo papier tu wolo o bebi sega nyana bo chugo di anga nyeshi oma anga dewa ina me kosobene sebe anga soroka anga président suganti ka vota ye ka sigi. Amidou Itraoré anga foli biye ni tun ye maliden ye min sigilen do Philadelphia kaw fe VOA Bambara ka kunnafoni di kɛnɛ o kan. Ka tɛmɛni kunnafoniw ye an bɛ taa Bamakɔ Américains ka lasigiden so min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ ye baro sigi baara dɔw sigi sen ka kunnafoni sɛnsɛlaw kun cogo min na u bɛ se ka kunnafoni ɲuman ani kunnafoni jugu yɛrɛ tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na. VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Daɲogo ale tun b'o kɛnɛ kan ka bɔ Bamakɔ. Mali be gɛlɛya min kɔnɔna la kalanbolo dara Salif Sanogo fɛ n'ale kɔni ye Mali jabarinba n'o ye wɛrɛ min o ɲamakɔrɔ ye walasa kunnafonidilaw ka olu kalan kunnafoni di cogo la mun b'a to kunnafoni yɛrɛ ale tɛ kɛ sababu ye ka farafarali k'o don maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Salif Sanogo an ka ale lamɛn. Kalan in bɛna sinsin fɛn min kan journaliste baara yamaruya yɛrɛ parce que n'an bɛ baara min na sariya dɔw de b'a la i kan ka baara kɛ n'o ye n'o sariya ma faamuya i tɛ se k'a bato cogo si la donc an bɛ journalisme kɛ sisan n'a sɔrɔ kasira bɛ jamana kɔnɔ ayiwa journalisme bɛ kɛ cogo di an bɛna a ɲini k'o dɔn an bɛna a ɲini fɛnɛ k'a dɔn ni journaliste taara terrain kan a kan ka kɛ i yɛrɛ ka comportement kɛ cogo di an bɛna o fɛnɛ ɲɛɲini a la donc en un mot n bɛ se k'a fɔ an bɛna baara min kɛ sisan a bɛna kɛ de ka journalisme taabolo a taabolo ɲuman k'a kɛ an kana kibaruya jugu fili kɛnɛ ma. walasa ka nin baara in k'ale lawaleya a ye dɛmɛ sɔrɔ l'Amérique jamana ka lasigiden so min bɛ Mali la yan a ye dɛmɛ sɔrɔ olu fɛ o la nin kɛnɛ in kan sa o ɲamaba yɛrɛ n'o ye Rachina Koronen ye ale tun bɛ yen a ye mun fɔ an ka jɛ an ka o lamɛn. Dans les situations de conflit, les enjeux sont encore plus... Kunnafonidilaw bɛ baara min na nin wagati na a ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka cɛsiri o de b'a to an bɛ kunnafoni ɲɛnamaw sɔrɔ donc a ka kan an k'u dɛmɛ u ka baara in lawaleyali ko ɲuman na. Qui garantissent que la vérité l'emporte sur la désinformation. Camancɛ fanga ɲɛmaw kɔni olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen tigɛ sanga ani waati cogo min na kunnafoni min a bɛ di bɔlɔlɔsiraw sanfɛ arajow fo ka taa se kunnafonidi gafew ma olu kana kɛ kunnafoni ye mun bɛ se ka kɔlɔlɔ lase jamanadenw ma o la sa minisiri min ɲɛsinnen don kunnafoni kow ma n'o ye Alhamdu Ag Ilɛni ye ale kɔni y'a ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin nin kalan kofɔlen in mun bɛna sigi sen kan ma an k'a lamɛn. Ambassade des États-Unis ni an yɛrɛ n'an kɛ ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka fɛn labɛn pour que ka former surtout minnu ye jeunes ye pour que u ka former u ka kunnafoni ɲumanw di public ma parce que kunnafoni jugu di a bɛ kɛlɛ wuli o fana man ɲi donc diɲɛ yɛrɛ man ɲi déjà ni kunnafoni dɔn fana nana fara kan o tɛ vraiment a tɛ ɲɛnabɔ quoi. O la sa Fatumata Traoré n'ale bɛ radio jɛkafɔ la ani Barema Traoré n'ale fana ye kunnafonidila ye n'olu bɛ nin kalan kofɔlen in kɔni na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kalan min don a bɛna olu nafa kosɛbɛ don n'a nataw la an ka u lamɛn. Ne nana formation in participer pour que ka ko caman faamu an bɛ journalistiya kɔnɔna la an tɛ ko minnu dɔn k'olu dɔn ani journaliste ka droit ye min ye
Bon ne kɔni hakili la ni fɛn ye ko ɲumanba ye parce que an bɛ waati min na ko sisan I b'a dɔn ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw nɔ kuma fɔtaw ka ca kunnafoni kolon cɛrilenw ka ca kunnafonidila bɛ se k'i yɛrɛ kɛ baarakɛla cogo jumɛn na kunnafonidila bɛ se ka ɲɛɲini kɛ ka sɛgɛsɛgɛ kɛ nin ko la cogo jumɛn n'a fɔra ko kalan bɛna bolo kan je pense que o ye ko ɲɛnamaba ye min ni a bɛ jamanadenw olu ladɛmɛ kosɛbɛ parce que an bɛ don min na ko bi jamanaden caman kunna sirilen don kunnafoni dicogo la kunnafoni dicogo ka ca dɔw ta ye tiɲɛ ye dɔw yɛrɛ ta ye olu t'a ɲɛɲini k'a dɔn yɛrɛ. O la sa ni baaraw kɔni olu kolomo karila Bamako yan donna nataw la Salif Sanogo a n'a ka jama u nata Mali fan caman ka taa nin kalan kelen ka o kɛ kunnafonidilaw kun walasa kunnafoni halisa u ka kɛ fɛn ye mun bɛ jamanadenw olu kala ɲɔgɔn na halisa a kana kɛ fɛn ye mun bɛ farafarali ani fitina o don malidenw u ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An balimaw ni bena an don an ka jamukan tako filanan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonide sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti be nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw bɛ ka ta cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ka segin kana aw ma an b'aw fo aw ka lamɛliko ɲuman na an bɛ to kunnafoni hukumu kɔnɔ an bɛ to Bamakɔ Clozoni ni k'a ma nanzarakan na ko Impact o yelen do farafinna gunkana jamana camanw na jamana minnu yɛrɛ ni Mali bɛ dancɛ bɔ o nɔgɔni fɛ kɛnɛya baarakɛlaw kelen do ka wulikajɔ baara caman sabati cogo min na u bɛ se ka kunnafoni ɲuman di maaw ma u b'u yɛrɛ kɔlɔsi bana in a minɛcogo ani ni a ye maa minnu minɛ u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na o senfɛ VOA Bambara tɔgɔ la George Atino ale ye a ka kuma barani tɛnkun Dr Lassina Diallo la ka bɔ Ponge dɔgɔtɔrɔso la an k'ale lamɛn bana in sɔrɔ cogo a n'a kunbɛ cogo kan. Mpox na o ye ko bana min do an tɛna fɔ bana kura tɛ a bɛ ka kɔrɔ ka d'a kan kabini san 1000 ani 1970 la a bana in yera mɔgɔ dɔw la Kongo jamana kan farafinna gun kan nka bana in a kuma cari kosɛbɛ ka d'a kan a ɲɔgɔnna min bɛ adamadenw minɛ n'o ye variole humaine ye o boloci tun b'a to mɔgɔ caman tun bɛ kisi bana in ma o de tun b'a to an t'a ye kosɛbɛ nka komi variole humaine tununna ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o de nana ni bana in walankatali ye an bɛ don min na i ko bi. An bɛ don min na ko bi yala mɔgɔw bɛ se ka u yɛrɛ tanga cogo di mpox variole singe ma. Variole singe tangananw tɛ fɛn gɛlɛman ye an bɛ minnu fɔ mɔgɔw ye ka kɔrɔ o ye ka tɛgɛ koli matarafa ani ka masque don u nun na an bɛ don min na i ko bi ani yɔrɔ minnu na ni a yera n'a yera mɔgɔ min na o ka se k'i mabɔ mɔgɔ tɔw la walasa a kana bana yɛlɛma mɔgɔw fɛ. O laɲini min bɛ kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ la bana yera yɔrɔ minnu na o tɛmɛnen kɔfɛ boloci fana bɛ yen o ye a kunbɛli fɛɛrɛ dɔ ye nka o boloci fana réservelen don mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ banabagatɔ dɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ walasa o bɛ se ka kisi bana ma cogo min. O la tiɲɛ don k'a fɔ ko an kɔni ka jamana kɔnɔ Mali la sa bana in kɔni a ma lakodɔn fɔlɔ nka o bɛɛ n'a ta hali n'a ma ye k'a fɔ an kɔni bɛ se ka mɔgɔw kɔni bɛ se ka u jija ka taa ɲɛ ni tɛgɛko kɔni ani jɛya olu matarafali kɔni. Matarafali o ye bana kunbɛn mesure fɔlɔfɔlɔ ye komi fɛn ma ye Mali la hali bi nka an bɛ mɔgɔw lajigin u k'u hakili to a la komi mpox ye kurukuru la bana in jaw bɛ yira mɔgɔw la kurukuru sugu min don ni u ye o kurukuru ninnu ye mɔgɔ la min ni mpox bɔlen don u k'u lateliya u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ladɔnniya olu bɛ se ka n'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ a tigi ka bana ye mpox ye ni o tɛ ka d'a kan ni mpox don fɛɛrɛw bɛ tigɛ
k'a tigi labɔ mɔgɔw cɛla ani k'a furakɛ walasa a kana se ka bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ. An bɛ taa Senegal jamana kan taamadenw minnu bɛ wele ko migrant clandestins n'u bɛ taa Senamata sira fɛ o mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fatura camanba wɛrɛ bɛ yen k'olu tununa u ka kulun fudonnen kɔfɛ kɔgɔji sanfɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira Senegal jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko waleya in k'a kɛra waati min na ko nin kulun kofalen tun bɛ k'i kunda Espagne jamana kan. Naman Jara, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Ni mɔgɔ 4 minnu sara u su yera Senegali kɔgɔji kan sɔrdasiw de fɛ n'u bɛ wele Marine Nationale ani mɔgɔ 3 wɛrɛw ni sera ka lakisi olu cɛla muso kɛlɛ caman fana tununa kuri in toli la kɔgɔji in kɔnɔ nka mɔgɔ joli tun bɛ kuri in kɔnɔ o hakɛ ma dɔn fɔlɔ Mbour préfet Amadou Diop ka kumafɔ la nka a jirala kunnafoni sɛbɛnw caman kɔnɔ kunun tɛnɛ ko kuru min tora kɔgɔji kɔnɔ a ka bon kosɛbɛ wa mɔgɔ minnu tun b'a kɔnɔ o hakɛ bɛ taa fɔ tungaladen 200 ni kɔ la jikan sɔrdasiw kɔni ni ɲininiw bɛ ɲɔgɔn na kabini kari dɔn minnu tun bɛ kuri in kɔnɔ u bɛɛ ye sifinw de ye Senegali jamanadenw dɔrɔn tɛ fana ko jamana wɛrɛw mɔgɔw b'u cɛ la n'u tun b'a fɛ ka taa Espagne juma tɛmɛnɛ Senegali jikan sɔrdasiw tun ye kurun 2 minɛ Mbour kɔgɔji ni Senegali ba jikan mɔgɔ 276 tun b'u kɔnɔ ni tile 2 in kɔnɔ fana mɔgɔ 206 sera ka se Espagne jamana na u fanba ye musow sifiw ni denmisɛnw de n'u bɔra Senegali Mauritanie ani jamana wɛrɛw la farafina Espagne marabagaw y'a fɔ cogo min na o kama Senegali baɲumankɛtɔnw y'a jira ko marabagaw ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa sifiw bɛ se ka bɔ ni dɔgɔdɔgɔlen tagali na kɔgɔji kantunga la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Tchad, kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen ko sanji bɛ ka tiɲɛni don u ka jamana kɔnɔna la a yirala u kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 41 olu bɛɛ lajɛlen fatura mɔgɔ 1,5 ani tɔrɔmɔɲɔ 5 olu y'u sigiyɔrɔ bila kabiri juillet kalo waati ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye ni kunnafoni ninnu jati bɛɛ lajɛlen dira kunun tɛnɛ duniya keleya tɔnba Nations Unies fɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye sanjiko kun kan an bɛ taa Bamakɔ samiyaji a bɛ ka tiɲɛni kɛ Mali jamana marabolo caman kɔnɔ i n'a fɔ Segu ani ka fara Bamakɔ sigida caman kan o senfɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ sabati ka wele bila sigida dugutigiw caman ma fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ maa minnu ye kasara sɔrɔ sanji ka tiɲɛni senfɛ ni u talen don ka taa daga kalansow kɔnɔ dɛmɛ bɛ se ka don olu ma cogo min na VOA Bambara ka kunnafoni lasela Pascal Traoré ale bɛ o lase an ma ka bɔ Bamakɔ. An filɛ ni Yirimajɔ kalansoba kɔnɔ jikasarabaw kɔfɛ lakɔliso yɛlɛmana ka kɛ kasaratɔw siyɔrɔ ye wasa ji tagara minnu ka so ye olu fana ka se ka siyɔrɔ sɔrɔ Fana Sidibe ka bɔ Yirimajɔ bɛ foli kɛ sabula olu bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ kasara in kɔfɛ ekɔliso mɔgɔw bɛ k'an dɛmɛ ka dɛmɛw ɲini ka s'an ma u bɛ k'a balo d'an ma u bɛ k'an furakɛ u bɛ k'a fini d'an ma don o don denba ɲuman dɔ bɛ na ka na dumuni d'an ma don o don denfa ɲuman dɔ bɛ na ka na dumuni d'an ma hali kunun o ye sɛrɛkɔ d'an ma dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw u bɛ k'an furakɛ hali bi an bɔra dɔgɔtɔrɔso la an kɔni bɛ yan ka dugutigi fo a n'a ka baarakɛlaw k'a bɛɛ lajɛlen fo. Musa Konate ni ale n'a ka dudenw sigimɛ Yirimajɔ kalanso ninnu dɔ kɔnɔ b'a ka jɔyɔrɔ yira sabula lakɔli wuli suruyalen don. Anw yɛrɛ loge de bɛ ekɔliso de kɔnɔ yan nɔ bon en fait an yɛrɛ bɛ miiri la ni ekɔli ta la a bɛ kɛ cogo di parce que denbayatigi ko don bon yɔrɔw fɛnɛ déménagera ka na ekɔli kɔnɔ bon ekɔli fɛnɛ denmisɛnninw ta don an kɔni n'an sera ka ale ka bolo yɛlɛmacogo sɔrɔ ou bien ni solution sɔrɔla sow la an bɛ alhamdulilayi dɔw la ni kɔ bɔli ko yɛrɛ fɛnɛ o de ka gɛlɛn. O siratigɛ la Aminata Dramé ka bɔ Segu Buguni ale min cɛ taɲanen don ka ɲɛfɔli la ale n'a ka denmisɛnw jigi ye Ala ye k'a sabu kɛ dɛmɛsɔrɔbaliya ye o de kama a bɛ welewelemada kɛ walasa ka se ka dɛmɛ sɔrɔ. Sisan nin waati in kɔni na ji ye tiɲɛni kɛ anw bɔ k'an ka so bɛɛ ben an bɛ ekɔliso de la n kun ye dagaba tobila de ye a sow kɔni benna an ma don yɔrɔ foyi sɔrɔ an kɔni nana ekɔliso de la tiɲɛ yɛrɛ la fana so in jɔli kɔni fanga tɛ ne kɔni na bi yɔrɔ min na bari n ka sotigi daɲɛna ne ni n denw de bi yan ni Ala ye dɛmɛ min di an kɔni a ka d'anw ye a y'an ka balo tiɲɛ a taara n'an ka donfini dɔ ye a y'an ka so hali kelen kɔni ma to a bɛɛ benna n kɔni bɛ Ala bolo fɔlɔ n'an ye yɔrɔ sɔrɔ Ala ka mɔgɔ ɲuman fɛ an bɛ don yanni waati cɛ.
k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔ ye wari miliyari 4 de bila sen kan min ye ka sanji kasara kɔlɔlɔw kɛlɛ ani ka jamana ka dumuniko sabati fo ka taa se dɛmɛ donni ma minnu tɔɔrɔla sanjiba kasaraw ko la. Na sira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Israel jamana kan kɛlɛ min bɛ u ni Hamasi ka finitigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ a yirala kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli senfɛ k'a fɔ ko Israel jamana finitigiw ye u ka mugujugu gosi ka taa u ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw olu ka dangariwalew senfɛ ka taa baɲumankɛtɔnw ni olu bɛ wele ko zone humanitaire olu dagayɔrɔ dɔw fanfɛla la o senfɛ Palestine dugu den minnu ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ a yirala o senfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye mɔgɔ 40 ni kɔ ɲɔgɔn ye olu ni bɔnɛna ni dangariliwale ninnu senfɛ Israel jamana finitigiw kɔni ye laseli kɛ o nɔgɔni senfɛ k'a fɔ ko u ka wulikajɔ tun ye dangarili ye ka taa Hamasi ka finitigikulu ka dagayɔrɔ de fanfɛ ko min kɛra sababu ye ka nin dangariliwale in sababuya. Ka da nin kan sisan an ka Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Handball kunda farafinagun kan championnat d'Afrique farafina ɲɔgɔn kunbɛba handball bunagun kan min bɛ cɛmaninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'an ko juniorw o bɛ senna Tunisikaw fɛ yen kabini kunun ntɛnɛn septembre kalo tile 9 san 2024 na a bɛ to senna fo ni septembre kalo tile 18 nata san 2024 na. Mali b'a kɛnɛ kan an bɛ kunnafoni ninnu ci waati min na o y'a sɔrɔ Mali ni Maroc ka ɲɔgɔn dama daminɛ bari sabu o tun bolodalen don ka bila bi wulada in na nɛgɛ 16 waati kɛrɛnkɛrɛnnena a jaabi mana kɛ min ye an n'o di an ka kunnafoni nataw la kunun ntɛnɛn septembre kalo tile 9 Mali cɛmaninw binna Egypte taw ɲɛkɔrɔ Mali ka boko fɔlɔ la Mali kuru 19 Egypte kuru 45 Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Ibrahim Sinenta ka fɔla labɛnni waati ale n'a ka cɛdenw bɛ taa Tunisie janjo la ni hakilina kelen de ye ka ye jamana saba fɔlɔ cɛma ni ɲɔgɔndan kuncɛra hali an y'a sɔrɔ Mali ni jamana minnu bɛ kulu kelen na olu ka girin i n'a fɔ misali la Egypte diɲɛ ŋanadan kan ka fara Maroc kan ani la Guinée o jamanaw de bɛ groupe A kɔnɔna na groupe tɔ kelen n'o ye groupe B ye o jamanaw dantigɛlen filɛ Algérie Tunisie jatigi Libye ani Rwanda Mali ka pulu boko sabanan bɛ tan sini araba septembre kalo tile 11 san 2024 na Mali ni la Guinée de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na min labɛnna Seko ka cɛjan Cheick Thilo fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du ba 7 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa ba 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti be nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw bɛ ka taa cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon galo jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan